Ɲininkali damadɔw de, i b'i sigi, i jɔ kɛrɛfɛ parce que u cayara. E ko fɔlɔ ko ni mɔgɔ bɛ duwawu kɛ, i k'a fɔ Ala i ka nin kɛ ne ye ni ciden sababu ye, ou bien ciden hɔrɔma, ou bien bijahi Mustafa, o bɛ cogo di? O depuis ciden yɛrɛ ka ɲɛnamaya la, a ye mɔgɔ bali nin na. Don dɔ la, dɔw nana ciden ma ko masha Allah wa shita. A ko ajalitani lillahi nidda qul masha Allah faqat. Dɔw nana ciden ma ko ni Ala ni sɔnna. A ko i bɛ ne fara Ala de kan wa? Ko ni Ala sɔnna dɔrɔn. Na cogo dɔ la ko n'i tɛ ɲa ko i b'a fɔ masha Allahu summa shita, ni Ala sɔnna n'o tɛmɛna ka bɔ yen, n'i ye ciden sɔnna. Mais k'a fɔ ni Ala ni sɔnna, i kana Ala ni danfɛn kɛ catégorie kelen ye. Ciden ye balili kɛ o la. Don dɔ la fana, munafaki dɔ a ye muminu tɔɔrɔ. U ko Abubakari Sidiku ma, an tɛ wuli an ka taa ciden ma, an ka Ala deli ni ciden hɔrɔma ya ka ni munafaki tɔɔrɔ b'an kan wa? Ciden ko innahu la yustaghasu bi innama yustaghasu billah. A ko mɔgɔ tɛ dama kasi ni ne ye dɛ, a bɛ dama kasi ni Ala de ye. Mɔgɔ tɛ dama kasi ni ne ye. Donc k'a fɔ duwawu kɔnɔ Ala ka nin kɛ n ye ni ciden ka hɔrɔma ye, Ala ka nin kɛ n ye ciden kosɔn, a tɛ bɛn duwawu la. Ciden yɛrɛ balili k'a la. Hɔrɔma bɛ ciden na dɛ, hɔrɔma bɛ ciden na, mais ciden ka hɔrɔma ye hadamaden k'a sɔrɔ cogo ye mun ye? Wa ma atakum rasulu fakhudu wa ma nahakum anhu fantahu. Ciden ye yamaruya min na k'a kɛ, a y'i bali min na k'a to yen. Mais ciden ka hɔrɔma tɛ se ka foyi bɔ Ala ka nɛɛma la k'o di danfɛn ma ni Ala ma jɛn n'a ye. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko min ye a tawasulu, u b'a fɔ ninnu ma ko tawasulu de dɛ, maana k'i gɛrɛ Ala la ni fɛn dɔ ye. Tawasulu ni mamunu bɛ yen, tawasulu li ja'iya o bɛ yen, tawasulu dɔ bɛ yen, ko cogo dɔ bɛ yen k'o fɔ duwawuw la ka Ala deli n'o ye, o bɛ daga. Kɛcogo dɔ bɛ, o tɛ daga. Kɛcogo jumɛn bɛ daga? A bɛ daga mɔgɔ ka tawasulu kɛ ni Ala ka tɔgɔ ye, ya alimu alimuni ya kafuru akfirili junubi. Masa min ye dɔnni masa ye, ladɔnniya masa min ye, yafa masa ye, yafa ma. Nin ye ka tawasulu kɛ ni Ala tɔgɔ ye. Tawasulu bɛ se ka kɛ ni Ala ka mankutu fana kɛ, birahamatika astaghis. Ala, e ka Ala ka nɛɛma kosɔn n b'i dama kasi la n'i ka nɛɛma ye. Donc Ala ka mankutu, tawasulu bɛ se ka kɛ ni Ala ka mankutu ye, Ala ka tɔgɔw, Ala ka mankutu, tawasulu bɛ se ka kɛ n'o ye. Mɔgɔ bɛ se ka Ala deli n'o ye. Mɔgɔ bɛ se ka Ala deli fana n'i yɛrɛ ka baara ɲuman ye. I ye baara ɲuman min kɛ Ala ye k'i dusukun kala, i bɛ se ka Ala deli n'a ye. N tigi Ala, n ye nin baara ɲuman min kɛ, ni n y'a kɛ e Ala de kama k'i dusukun kalasi ye, i ka nin kɛ n ye. Baasi t'o la. O delila ye mun ye? Mɔgɔ saba min donna kulunko kɔnɔ, kulunko datugura u da la, u ko foyi tɛ se k'an bɔ nin na fo n'an y'Ala deli n'an ka baara ɲumanw ye. Kelen kelen y'i ta fɔ, u bɔra kulunko in kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ se ka Ala deli fana n'i ka limaniya ni Ala ye. Rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an amanna rabbana famanna faghfir lana junubana. Ala, an limaniyara, an ka limaniya in kosɔn i k'an ka junbu yafa an ye. O bɛ aya kɔnɔ. Limaniya min bɛ dusukun kɔnɔ ka taa Ala ma, i bɛ se ka Ala deli n'i ka limaniya ye. I bɛ se ka Ala deli fana n'i ka lahala ye. Misali la, n tigi Ala, ne ye fantan ye, e ye Ala yɛrɛ ɲɛ bɛnna, ne ye fantan ye, i k'i dɛmɛ. U b'o delila kɛ Musa ta ye. Rabbi inni lima anjalita alayya min khayri faqir. Ala, i bɛ hɛrɛ min, n'i bɛ hɛrɛ min jigin ne kan, n ka tagira dɛ. Musa bɛ nin fɔ don min, foyi t'a bolo, a bɛ yiri kɔrɔ. E yɛrɛ ka lahala, lahala min b'i kan, i bɛ se ka Ala deli n'o ye. U bɛ se ka tawasulu kɛ ni ciden kanu min ye, ciden kanu ye bato de. N tigi Ala, i ka ciden kanu min bɛ n dusukun kɔnɔ, o kosɔn nin kɛ n ye. O ye de i filɛ ka Ala deli n'i ka baara ɲuman dɔ de ye, parce que ciden kanu ye baara ɲuman de ye. Ani nin kɛ n ye ciden ka barika kama, o fana tɛ kelen ye dɛ. Nin kɛ n ye ciden kosɔn, o tɛ kelen ye dɛ. Mais n'i ka ciden kanu min k'i dusukun, n dusukun kɔnɔ, o sababu la nin kɛ n ye. I filɛ ka Ala deli n'i ka baara ɲuman dɔ ye nin ye, parce que ciden kanu ye baara ɲuman de ye, ciden kanu min bɛ n dusukun kɔnɔ. Donc u b'a fɔ nin de ma tawasulul jaizu, tawasulu minnu dagara. Mais tawasulu minnu ye haramu ye, ka tawasulu ye ciden, ewa Ala ciden ka hɔrɔma kosɔn nin kɛ n ye, bijahi Mustafa nin kɛ n ye, nin ye tawasulu mamunu. Tawasulu sugu min filɛ nin ye, nin ye haramu ye. U bɛ ka taa woliju dɔ, u bɛ seegu dɔ, e ka o tɔgɔ fɔ ka dama kasi n'o ye, Ala karisa kosɔn nin kɛ n ye, tawasulu mamunu. U bɛ ka taa i dama kasi kaburutigi, ka taa o tɔgɔ fɔ k'i dama kasi o la, kaburutigi fulana, ayiwa nin kɛ n ye, kaburutigi fulana, den t'i bolo, nin tawasulu sugu yɛrɛ b'i bɔ silamɛya de kɔnɔ. Tawasulu mamunu, ninnu ye yɛrɛ gɛrɛ min ye ka Ala deli ni Ala deli sugu minnu filɛ nin ye, o ye haramu ye. Ka Ala deli ni sugu ye haramu don. A dɔw ye shirikul akbar, ka Ala deli ni seegu dɔ tɔgɔ ye, ka Ala deli ni maaba dɔ tɔgɔ ye, ka Ala deli ni maaba dɔ hɔrɔma ye, tawasulul mamunu. Ninnu ye tawasulu cogo min ye, yɛrɛ gɛrɛ cogo minnu ye Ala ye, ninnu ye haramu de, ninnu tɛ bɛn. Minnu bɛ daga Ala ka tɔgɔw, Ala ka mankutuw, e yɛrɛ ka baara ɲumanw, limaniya min bɛ i dusukun kɔnɔ ka Ala deli n'o ye, e yɛrɛ ka lahala ka Ala deli n'o ye, i ka baara ɲumanw ka Ala deli n'o ye, o tawasulu sugu dagara. Mais tawasulu mamunu, ka Ala deli ni ciden ka hɔrɔma ye ani ciden ka daraja ani ciden kosɔn, o ye haramu de, o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Bon, k'u b'a fɔ ko Ala ka nɔɔrɔ, ko Ala ka nɔɔrɔ ye Ala jati de ye, k'u ko malikiya dara ka bɔ nɔɔrɔ de la, ko o bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? Nɔɔrɔ sugu, nɔɔrɔ cogoya sugu fila de bɛ Ala bolo. Nɔɔrɔ, nɔɔrɔ jatiya, nɔɔrɔ min ye Ala yɛrɛ jati nɔɔrɔ ye, ani nɔɔrɔ min ye Ala ka danfɛn ye. Donc nɔɔrɔ min ye Ala ka danfɛn ye, Ala ye malikaw da ka bɔ o de la. Nɔɔrɔ min bɛ Ala la, u b'a fɔ nuru jatiya, o ye Ala yɛrɛ ka jati nɔɔrɔ de. Nɔɔrɔ ye cogoya fila de ye. Nuru jatiya bɛ, nɔɔrɔ dɔ bɛ, o ye makhluku de ye. Lampa minnu filɛ nin, nin bɛ Ala ka nɔɔrɔ. Kalo ye Ala ka nɔɔrɔ de. Han, tile ye Ala ka nɔɔrɔ de. Allahu nuru samawati wal ardi wa masali nurihi han kalmiskat. Nɔɔrɔ ye nɔɔrɔ fila de ye. Nuru jatiya bɛ, nɔɔrɔ sugu dɔ bɛ, o ye Ala ka danfɛnw de ye. Kalo ye nɔɔrɔ de ye, Ala ka danfɛn de don. Tile ye nɔɔrɔ dɔ de ye, Ala ka danfɛn de don. Donc nɔɔrɔw ye nin cogo de la. Nɔɔrɔ min bɛ Ala yɛrɛ la, u b'a fɔ nuru jati. Nɔɔrɔ min ni malikaw dara ka bɔ a la, o ye de nɔɔrɔ min ye Ala ka danfɛn ye. Ko b'a fɔ ciden dara ka bɔ nɔɔrɔ la, o ye nkalon de ye. Qul innama ana basaru mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. K'a fɔ ciden dara ka bɔ Ala ka nɔɔrɔ la, nkalon fi. Ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ ko ciden k'a fɔ an ye ko ale ye hadamaden de komi an ɲɔgɔn. O ye kuranna kɔnɔ de ye. Ko a k'a fɔ an ye ko ale ye hadamaden de ye komi an ɲɔgɔn. Mais faranfanciya min bɛ ani an cɛ, wahaw bɛ ci ale ma, wahaw tɛna an tɔw ma. Cidenya faranfanciya de b'an ni ciden cɛ. Wahaw bɛ jigin ale kan, wahaw tɛ jigin an tɔw kan. Mais hadamadenya la, an bɛɛ kelen de hadamadenya la. A fa dɔnnen don, a ba dɔnnen don. Min bɛ hadamadenw tɔ sɔrɔ banaw la, o b'a sɔrɔ. Bari ciden ko ko ale ka bana kelen bɛ bɛn anw ka bana fila de dɛgɛrɛ ma. Tant que Ala ciden ɲininkara o la ko mɔgɔ jumɛn ka lajarabi ka ca la bolo, ciden ko al anbiya summa al amsalu fal amsalu, ko Ala bɛ nabi ɲumanw lajarabi, a bɛ olu de lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan. O kɔfɛ mɔgɔw ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min, a ka lajarabu ka girin ɲɔgɔn ye o cogo de la. Ciden ka bana kelen tun bɛ bɛn an ka bana mɔgɔ fila bana de ma degré. Donc hadamaden de ye ciden ye komi an ɲɔgɔnw. U bɛ minnu fɔ, suma tɛ ciden ɲa o, lumɔgɔ tɛ tu ciden na o, nin bɛɛ nkalon. A bɛɛ kawulun batil, a bɛɛ nkalon. Ciden bɛ bana, ciden bɛ hami, ciden bɛ dusu kasi, ciden bɛ nisɔndiya. Bali don dɔ la a ɲinana sali la, a ko innama ana basaru ansa kama tansawuna fa iza nasaitu fadhkuruni. A ko ne ye hadamaden de, don dɔ la ɲinana sali la, salamu kɔfɛ a ko ne ye hadamaden de komi aw ɲɔgɔn, n bɛ ɲina komi aw bɛ ɲina cogo min. Ni ɲinana a ye hakili jigin, ni ɲinana ye hakili jigin. Donc u b'o kuma minnu fɔ u ka mawulidi bidiya ninnu ma ka taa tanuni dɔ ciden ma, alikulu o ye dantɛmɛ de, ciden yɛrɛ balili k'o la. A ko la tuturuni kama atarati nasara ibnu mariyamu innama ana abudu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Ciden ko a kana ne majamu kun tɛmɛ n ka hakɛ la dɛ, komi nasaraw ye mariyama denkɛ tanu ka tɛmɛ a ka hakɛ la cogo min, f'u ko ala de don, f'u ko ala den don. A kana ne kɛ o cogo la dɛ, ne ala ka jɔn de ye, a y'a fɔ ala ka jɔn, ala ka ciden. U bɛ tanuni sugu minnu fɔ ciden na yɛrɛ, a dara ka bɔ ala ka nɔɔrɔ la dɛ, suma t'a la dɛ, lumɔgɔ tɛ tugu a la dɛ, nin bɛɛ nkalon, nin bɛɛ dantɛmɛ. Ko ni mɔgɔ kɔrɔla a tɛ se ka sujudu kɛ, yala bɛ se ka kabakuru ka kabakuru bɛ se ka ta k'a da a ten na la? Ni hadamaden mɔgɔ o mɔgɔ tɛ se ka sujudu yi kɛ, kɔɔriya de bɛ bila nɔ la, ka kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye. Kana gɛrɛ banabagatɔ, kana gɛrɛ kogo la ko i bɛ sujudu bi a la. Kunkɔrɔdonna kana d'i ma ko i bɛ sujudu k'a la. Kana cɛncɛn ta ko i b'a don i ten na, kana kabakuru ta ko i b'a don ten na. Wuruku ni sujudu, ni mɔgɔ min dɛsɛra o la, ka kɔɔriya kɛ ni kunkolo de bɛ bila o nɔ la. Wuruku ta, i bɛ kun suli dɔɔni, i bɛ kun suli dɔɔni. Sujudu ta fana, i bɛ kun suli ka jigin ka tɛmɛ ayiwa wuruku ta kun suli kan. I bɛ kɔɔriya kɛ ni kunkolo de. Bon, dɔnnikɛbaaw ko ni hadamaden kɛra cogoya dɔ la yɛrɛ, a dalen don, a tɛ se ka hali kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye, mais hakili kɔni kɛnɛyalen don a cogo la, sali wagati dɔrɔn, a bɛ sali wagati fɔ, a b'a ŋaniya dusukun kɔnɔ. Hali dɔnnikɛbaaw dɔw ko n'a tɛ se ka kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye, a ka ɲaw komi komi sujuru, a ka ɲa tugu ka yɛlɛ, uruku, a ka ɲa tugu ka yɛlɛ, mais delila mana sabati o la, delila ma sabati o la, i bɛ kɔɔriya kɛ. Ni kɔɔriya tɛ se ka kɛ pewu, hakili kɔni bɛ yen, a bɛ salili ŋaniya dusukun kɔnɔ, uruku yɔrɔ a b'a ŋaniya, uruku ŋaniya dusukun kɔnɔ, sujuru yɔrɔ a bɛ sujuru ŋaniya dusukun kɔnɔ. Nɔgɔ fini e ko kabila nu baada mu. Bon, ko ni kabila ni baada y'i sɔrɔ sali kelen kɔnɔ, dɔnnikɛbaaw dɔ ko i ka kabula kɛ k'o y'i wasa, kabula kelen kɛ dɔrɔn k'o b'i wasa. Dɔw ko fana ayi, an b'a lajɛ de, min ka ca i b'o kɛ, min sababu ka ca i b'o kɛ. Misali la, tahiya fɔlɔ i ɲinana, i wulila, an ko n'i jɔra i kana sagi, kabila min sɔrɔ yɔrɔ la wa? Kunbele minɛ la, subahana rabbil azimi min b'o fɔ, i ɲinana i m'a fɔ, kabila kɛra, kabila man ka kɛ o yɔrɔ fana la wa? Kabila sababu ma kɛ fila ye wa? Han, bon, i kan ka wuli ka taa naaninan na, i ɲinana, i sigira, u ko subahana wulila, baada min sɔrɔ yɔrɔ fana la wa? Parce que i ye sigilen min kɛ, i y'o fara sali kan, baada min sɔrɔ nin ya wa? Bon, baada sababu tɛ kelen ye sisan wa? Kabula sababu ye fila ye. Dɔnnikɛbaaw ko n'a kɛra nin cogo la, min ka sababu ka ca sujuru k'o ye, i bɛ kabila sujuru kɛ, o y'i wasa baada la. Wala dɔw ko nin ka ca o, nin man ca o, han, donc ko kabila sujuru b'a bɛɛ ɲɛ. Kelen kɔni ka kɛ dɔrɔn, n'a tigi ye kabila kelen de kɛ, baada donn'o kɔnɔ, n'a tigi ye baada dɔrɔn de kɛ, kabila donn'o kɔnɔ. Mais o ko a ɲuman, i ka kabila de kɛ, o de ka ɲi. I bɛ kabila kɛ dɔrɔn, o b'a bɛɛ wasa. O ni mɔgɔ min taara dɔnnikɛbaaw dɔw ka hakilila na ko min ka sababu ka ca i k'o ko ye, an ma misali fɔlɔ fɔ, ni kabila ka sababu kɛra fila ye, baada ka sababu kɛra kelen ye, i bɛ kabila kɛ. Bon, ni baada sababu de kɛra fila ye, baada sababu de kɛra fila ye, O misali la, min ye ɛwà baara, an ko i sigira yɔrɔ dɔ la. Bon, sujuru yɔrɔ fana la, sujuru ye fila de ye, e ɲinana k'a kɛ saba ye. I ye sujuru ɲinana ka sujuru dɔ kɛ saba ye, baada min sɔrɔ wa? Bon, e sabanan fana, e kan ka wuli ka taa naani, i sigira i ko sɔgɔma, i wulila, baada saba ma kɛ fila ye wa? Bon, kabila sababu ye kelen ye. Kunbele minɛ la, subahana rabbil azim, i ɲinana i m'a fɔ, kabila sababu ma kɛ kelen ye wa? Baada sababu kɛra fila ye. Donc ko i ka baada in kɛ, o b'i wasa kabila la. Baara min sababu ye fila ye, o kɛ, o y'i wasa kabila la. Donc ala kulli hal, nin ye dɔnnikɛbaaw dɔw ka hakilila ye, hakilina ye. Mais n'u fila kɔni y'i sɔrɔ dɔrɔn, kelen bɛ wasa kɛ. N'u fila y'i sɔrɔ sali kelen kɔnɔ, kelen bɛ wasa kɛ. Bon, saliji kɔfɛ, e y'i ka saliji ta, saliji kɔfɛ e ye nɔgɔ ye i ka fini la, o ni saliji tɛ ɲɔgɔn sira la. I ye nɔgɔ min ye fini la dɔrɔn, n'i ma don sali la, nɔgɔ in de ko ka bɔ fini la. Ou bien ni fini in bɛ se ka falen, fini wɛrɛ bɛ yen wa, nɔgɔ min don, ni sobe de don, fini in falen, i ka fini wɛrɛ don, i ka sali. Ou bien ni sobe bɛ yɔrɔ min na, o ko i ka sali, saliji b'a nɔ la. Saliji kɔni ye de ni min bɔra i la, bɔ yɔrɔ fila, ɲɛfɛla, kɔfɛla, ni min bɔra ni olu ye, o de bɛ saliji tiɲɛ. U bɛ sinɔgɔ giriman, u bɛ dɔnnikɛlaw dɔ bolo ni u bɛ ni kirinna, ninnu bɛ de bɛ saliji tiɲɛ. Mais min ye sobe min bɛ fini de la, a yɛrɛ fini saliji kɔfɛ, donc o ni saliji tɛ ɲɔgɔn sira la. I ka saliji b'i nɔ la, i bɛ sobe in de ko ka bɔ fini na, ou bien i bɛ fini in falen. Bon, ko ɲininkali bɔra Faransi, k'u bɛ dumuni minnu feere, halala b'u la, haramu b'u la, ka baara kɛ yɔrɔ sɔrɔ bɛ cogo di? An balimamuso dɔ delila ka hakili jigin nin na, jazakallahu khayra, a bɛ Faransi. A k'u bɛ ɲininkali minnu nata an ma, n bɛ baara kɛ nin yɔrɔ la, dɔlɔ bɛ yen, n bɛ baara kɛ nin yɔrɔ la, dumuni haramuden bɛ yen. A k'u b'an sigi an k'an yɛrɛ lafiya, a caman u b'a bɛɛ dɔn. A ko mais dɔnnikɛbaga wɛrɛw de ka kasɛtiw b'u bolo yen, u b'a fɔ ko darura de dɔw dɛ, i ma ni hali ni kungo y'i minɛ, i bɛ se ka lɛsogo dun. Donc ni darura nana, baara t'i bolo fana, i bɛ se ka fɛɛrɛ. A ko olu de ka wajuw b'u bolo yen, sinon a bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔn. U bɛ dɔnnikɛbaaw ɲininka de dɔrɔn ka bɔda ɲini u yɛrɛ la. Donc anw bɛ min fɔ, dumuni yɔrɔ, dumuni yɔrɔ, dɔlɔ bɛ feere ye dɛ, lɛsogo bɛ feere ye, ka baara kɛ o yɔrɔ la, dumuni min haramuyalen don, ni e b'o feere fana, o ka baara kɛ yɔrɔ la, o ye haramu de. Ala de ko kuranna kɔnɔ: wala taawanu alal ismi wal udwan. Ala de ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn o fɛn ye junubu ni yaada de, a kana ɲɔgɔn dɛmɛ o la. Donc ka baara kɛ o baara yɔrɔ sugu la, dɔlɔ bɛ feere, bɛ dɔlɔ in feere fana, lɛsogo bɛ feere, bɛ lɛsogo in feere fana, o ye haramu ye k'i ka baara kɛ o yɔrɔ la. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nin ye ko ni darura y'i sɔrɔ, i ma dumuni halala sɔrɔ, i ka lɛsogo dun. Ani nin tɛ kelen ye dɛ. Nin ye de halala baara min bɛ yen, halala baara min bɛ ni nafolo bɛ sɔrɔ a la ka ca. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Nin bɛ don o yɔrɔ de la. Ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, ko nin ye haramu de y'a ye k'a to ye, Ala ko ale bɛ bɔda d'i ma, a b'i garijɛgɛ yɔrɔ la, e yɛrɛ t'a miiri ka bari garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Ciren ko: man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. A ko mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn to ye Ala de kama, o ko nin man di Ala ye, i y'a to ye, ko Ala b'a fali ye fɛn ye. Ciden ko Ala b'a fali ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. Ala ka Ala ɲɛsiranɲɛ ni limaniya de di an n'u ma. Donc mais n'a y'a sɔrɔ halala bɛ feere, haramu bɛ feere, mais haramu in bɛ feere yɔrɔ min, e ka baara kɛ o yɔrɔ la. Halala in bɛ feere fan min, e ka baara b'o yɔrɔ de la, baasi t'i kan i ka baara kɛ, ni e sen tɛ haramu in feereli la. Yɔrɔ min don, fila bɛɛ de bɛ, ni e bɛ halala in yɔrɔ de la, e tɛ haramu in yɔrɔ la, baasi t'a la i k'i ka baara kɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ fila bɛɛ de kɛ, a ye haramu don i ka baara kɛ o yɔrɔ la. Bon, ko n'i b'a fɛ k'i ka muso wajibi, e de ka bangebagaw tɛ sɔn, u bɛ muso ko n'i b'i ka muso wajibiya ko a ka ɲɛ datuguna ta. Niqabu ta ka ɲɛ datugu ko e ka bangebagaw tɛ sɔn, i b'o ko cogo di? La ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Ɲɛ datugu, muso ka ɲɛ datugu, o ye Ala ka yamarukan ni Ala ka wajibi de. Ni hari e ka bangebaga ma sɔn o ma, i t'a bato o la. Mɔgɔ tɛ danfɛn bato danmasa kutali la. Ni Ala ko i k'i ka bangebaga bato, Ala y'o f'u ye ka jɛya, ciden y'o f'u ye, innama taatu fil ma'ruf. Ni Ala ko bangebaga ka bato, ciden ko bangebaga ka bato, a bɛ bato ɲuman de la. Sariya ye min ye, fɛn dagalen ye min ye, ɲuman ye min ye, a bɛ bato o de la. Mais min ye Ala sɔsɔ ni Ala kuta de, bangebaga tɛ bato o la. Ala ka hakɛ b'ale ka hakɛ ɲɛ, ciden fana ka hakɛ b'ale ka hakɛ ɲɛ. I bɛ Ala ta bila ale ta ɲɛ, i bɛ ciden ta bila ale ta ɲɛ. Et puis mɔgɔ min b'i bangebaga bato kutali yɛrɛ la, Ala sɔsɔ ni junubu la ani bidiya ni haramu la, e ma bato ye, e y'a kuta yɛrɛ de. Parce que ciden ko ansur akhaka jaliman aw majluma, a ko i balima dɛmɛ n'a bɛ tɔɲɔli kɛ, a dɛmɛ, n'u b'a tɔɲɔ, a dɛmɛ. Sebo ko ciden ma, ni balima mɔgɔw b'a kɛ k'a tɔɲɔ k'a dɛmɛ, an b'o dɔn, mais ni e balima de bɛ tɔɲɔli kɛ, o bɛ dɛmɛ cogo di? A ko i b'a minɛ k'a bɔ tɔɲɔli in de la, i b'a minɛ ka bɔ tɔɲɔli in de la, ka bali tɔɲɔli in de la, a k'o de y'a dɛmɛli ye. Bon, e ka bangebaga fana n'a y'i bila Ala sɔsɔ la, ni e ma Ala sɔsɔ in kɛ, e kisira, ale kisira, e kisira junubu la, i y'i kɛra sababu k'ale fana kisi ka bɔ junubu ma. Mais n'i ka bangebaga in bila Ala sɔsɔ min na, i ɲamina Ala sɔsɔ, e ye Ala sɔsɔ kɛ, e ye junubu sɔrɔ, i kɛra sababu ye junubu lase a fana ma. Ni mɔgɔ kɛra sababu ye k'i bangebaga ka i ma Ala kuta in kɛ, e kisira, ale kisira, ani kuta in kɛra, Ala sɔsɔ in kɛra, junubu sɛbɛra a ye, u fila la ye juma ye bato ye, han, a kɛbaliya. Parce que bangebaga bato ye mun ye? Ka ɲuman k'a ye. N'i kɛra sababu ye ni junubu ma d'a kan, o de ye ɲuman ye wa? Ou bien n'i kɛra sababu ye ni junubu ka saba ye de? N'i kɛra sababu ni jurumu ma d'a kan, o de y'a bato ye. Mais ni e ye Ala kota in kɛ a nɔfɛ, i ye Ala sɔsɔ in kɛ a nɔfɛ, junubu de bɛ saba ye. I ye junubu de lase a ma, i ye doni de lase a ma la, i ma ɲuman k'a ye o la. Donc o la, i muso ɲamariya a ka ɲɛda tugu. Kiyama Ala bɛ muso in de ɲininka, kiyama Ala bɛ e de ɲininka i ka muso in na, a t'i ba ɲininka. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa rajulu ra'i fi ahli baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Cidenw ka bɛɛ gɛnnikɛla, bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma. A ko cɛ, i ye gɛnnikɛla de ye ka du kɔnɔ, lahara Ala b'i ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma. Donc bangebaga bato tɛ yan, a wajibilen don ko i k'i ka muso wajibi a k'a ka niqabu dɔn. Ayiwa, hali ni muso fana de bangebagaw y'a bali, a fa y'a bali, a ba y'a bali, i kana niqabu dɔn, kana tugu i fa ko nin na, kana tugu i ba ko nin na. An tɛmɛna la aya la sisan, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma. Fulankafoya fɔra de, ale de ye junubu kunbaba ye. Ala ko ni bangebagaw y'i kɛlɛ ko i ka fulana fara ne Ala kan, kana tugu k'o la. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, mais i ka diɲɛ masalaha i bɛ se ka hɛrɛ k'u ye, mais kana far'u kan Ala sɔsɔ la dɛ, kana tugu ko ka far'u kan Ala sɔsɔ la. Donc mɔgɔ tɛ fara i bangebaga kan Ala sɔsɔ la, i tɛ tugu i bangebaga kɔ Ala sɔsɔ la, i b'a sɔsɔ o yɔrɔ la dɛ. Bon, ko mɔgɔ min masintigi don, a bɛ kalali de kɛ, a bɛ cɛ finiw kala, a bɛ muso finiw kala. Musow bɛna finiw dɔ kala a fɛ, a dɔw bɛ se ka bɔ n'a ye bɔlɔnw kɔnɔ. O bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko silamɛya sariya y'a ladaga muso ye a ka fini fini dɔn a ka cɛ ɲɛ kɔrɔ, komi musow yɛrɛ ka laada fini n'u ka masiri fini mun n'u b'u kala k'u don, komi an ka laada finiw, i k'o finiw kala baasi t'i kan. Ni muso min bɛ bɔ, a wajibilen b'ale de k'a k'a yɛrɛ sutura. Ni a m'a yɛrɛ sutura, o jurumu b'ale de la. Mais muso fini minnu ye u ka jamana silamɛ musow laada de don, olu u k'o fini sugu kala k'u don u ka sow kɔnɔ, u ka jamananinw ɲana, e y'o fini de kala ye, ale de bɔra n'a ye, a ma hijabu d'a kan, jurumu b'ale de kan. Mais ni ani bɔdi de nan'i ma, u bɛ bɔdi sugu minnu bɛ dabɔ a kama de k'u kala ka bolon ta n'u ye, n'u doli tɛ daga u ye, walicɛ k'u ye u n'u ka bɔ, ni a nana ko a ko i ko o bɔdi sugu de kala ye, u bɛ kɔla u bɛ o de feere ma, o de ye haramu ye. Parce que e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ninnu don ka bolon de minɛ n'a ye ka bɔ n'a ye, i ka olu kala a ye, jubu kunkurunin ani fini minnu bɛ n t'a sutura, ayiwa n'u ayiwa jahili finiw ni fasigi finiw de don, e yɛrɛ bɛ olu dɔn, ni k'olu kala ye o de ye haramu ye. Mais ni a yɛrɛ ka ladana finiw ye minnu ye, n'a b'u don a ka du kɔnɔ, baasi t'a la i ka olu kala. N'ale bɔra ma hijabu kɛ o kan, o jurumu b'ale de la. Sabunɛ. Bon, min ye ko ni mɔgɔ min taara sugunɛ ko bɛ taara banakɔtaa kɛ, ko ani sabunɛ ji dɔ bɛ taa, u bɛ furaji dɔ k'a yɛrɛ sɛnɛ n'a ye, o bɛ cogo di? Bon, dɔnnikɛbaaw ko min ye sɔbɛ ye, fɛn o fɛn bɛ se ka ale wuli, n'i y'a k'a la, an b'a fɔ sɔbɛ in wulila, a tɛ sɔbɛ bɛ wuli n'a ye. Masala dɔnnikɛbaaw fila ko ni sugunɛ kɛra yɔrɔ la sisan, fiɲɛ y'a gosi ka gosi ka gosi fo n'i nana ye sugunɛ kasa tɛ, i tɛ a ɲɛ ye, sugunɛ in taara pewu, fiɲɛ y'a gosi ka bɔ yen pewu, yɔrɔ sɛnɛyara. Ou bien ni sugunɛ kɛra yɔrɔ la sisan, tile de jɔra a kan ka jɔ a kan fo a ye sugunɛ in kasa in bɔ yɛrɛ ka nɔ bɔ yen, n'i nana i tɛ sugunɛ nɔ ye, i t'a kasa ye, i tɛ foyi ye, yɔrɔ bɛ sɛnɛya. Donc ko fɛn o fɛn ye sɔbɛ, ni a bɛ se ka na fɛn dɔ n'a kɛra sɔbɛ la, a bɛ wuli ka bɔ yen, a b'a wuli. A kɛra sa musuwara de ye, i taara ɲɛgɛn de kɔnɔ k'i yɛrɛ jɔsi ni musuwara de ye, sugunɛ in ka bɔ yen, ou bien ka banakɔtaa in bɔ yen, ou bien i ye kala de ta k'i yɛrɛ sɛnɛya n'a ye, ou bien i ye fara dɔ de ta k'i yɛrɛ sɛnɛya n'a ye, tant que sɔbɛ in kɔni wulila ka bɔ yen pewu, i sɛnɛyara. O kɛra wulifɛn wulifɛn ye. Bon, ko ni e bɛ e ye saliji, i bɛ saliji la, ou bien saliji talen kɔfɛ, n'i bolo ayiwa fara i bolo kɔnɔna magara i ka ɲɛfɛla la ou bien kɔfɛla, saliji bɛ tiɲɛ wa i ka lawura la. Donc dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen ni hadisa fila de nana la, sɔsɔli bɛ nin na dɔnnikɛbagaw bolo. Saliji kɔfɛ, yala ni tɛgɛ fara magara i ka lawura la, i ka ɲɛfɛla la, saliji tiɲɛna ou bien a ma tiɲɛ? Ali Taliki bun Ali ka hadisa bɛ yen, hadisa dɔ bɛ yen, ciden ɲininkara ko yala mɔgɔ saliji kɔfɛ n'i magara i ka cɛya la, saliji tiɲɛna wa? Ciden ko innama hiya bad'atun minka, a ko sogobu de don n'a b'i la, i ka saliji tɛ tiɲɛ. A bɛ komi sogobu de don n'a b'i la, i ka saliji tɛ tiɲɛ. Busurata o ka hadisa nana, ciden ɲininkara ko yala saliji kɔfɛ ni mɔgɔ min, ayiwa Busurata ka hadisa in na ko ciden ko man masa jakarahu falyatawadda, ko ni mɔgɔ min magara i ka cɛya la saliji kɔfɛ, ko i ka saliji ta. Donc ni hadisa fila de kɛra baara ye dɔnnikɛbaaw bolo pour k'u fara ɲɔgɔn kan. Mais u fara ɲɔgɔn kan ɲuman ye mun ye? I ɲɛfɛla dɔ, i kɔfɛla dɔ, ni magara a la saliji kɔfɛ ou bien saliji kɔnɔna la, n'i ma maga la ni damu ye, saliji tɛ tiɲɛ. Ciden ka hadisa kosɔn, innama hiya bad'atun minka, sogobu dɔ a b'i la. A bɛ komi i ka saliji kɔfɛ n'i magara i bolonkɔni la, saliji kɔfɛ ni i magara i sɛn na, saliji bɛ tiɲɛ wa? Awa ciden ko nin fana i ka sufɛ dɔ dɛ. Donc o kosɔn n'i ma maga la ni damu ye, an bɛ Ali bunu Taliki ka hadisa in ta, foyi t'i ka saliji la. Mais n'i magara la ni damu de ye, an bɛ Busurata ka hadisa ta, man masa jakara falyatawadda. Ni mɔgɔ min magara i ka cɛya la, i ka jakari la, sagi ka saliji kan. An bɛ Busurata ka hadisa ta ɲɛ yɔrɔ la pour que hadisa fila in fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'u ye. Donc n'i y'a kɛ ni damu ye, saliji bɛ tiɲɛ. Mais n'i m'a kɛ ni damu ye, foyi t'i ka saliji la. Dɔnnikɛbaaw ka kuma sara, u y'o fara ɲɔgɔn kan nin cogo de la. Mais hari ni yɛrɛ k'a fɔ n'i magara la hani ni damu ye, i ka saliji bɛ tiɲɛ, dɔw t'a kan. U ko cogo bɛɛ de la saliji tɛ tiɲɛ kuma sahalen na. Mais alihtiyatu, pour ka bɔ dɔnnikɛbagaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la de sa, u ko n'i magara la ni damu ye, sagɛ saliji kan, pour ka bɔ dɔnnikɛbagaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la ani ka baara kɛ ni hadisa fila ye. Mais ni e ma magala ni damu ye, ɲɛfɛla don, kɔfɛla don, saliji tɛ tiɲɛ. N'i b'i ka den fitinin, n'i b'o de sɛnɛya, i magara kɔfɛla, ɲɛfɛla, saliji tɛ tiɲɛ. Kuma sahalen ye o de. Mais min ye i yɛrɛ ta ye, n'i y'a kɛ ni damu ɲini ye, ihtiyat, pour ka bɔ dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la, saliji ta. Mais n'i m'a kɛ ni damu ɲini, foyi t'i ka saliji la, a tɛ saliji tiɲɛ. Ah, سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.